Bamanyare ten muso demseni mabakoroba minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn waati na b'aw fo dante foli min na aw tulo bɛ aw ka radio la min ye radio Joliba ye anw dagali filɛ Bamako wase 2000 kɔnɔna la an bɛ laseli kɛ 105 a n'a kumafɛn fu falaki an bɛ lamɛn segukaw fana fɛ yen 100 murumuru kelen kan an bɛ segukaw fo k'u waleɲuman dɔn Bamako n'a lamini bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ni sɔgɔma kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ bɔ don o don limanaw an y'a kanu ni waati in k'o lakale aw ye bamanankan na o la an sera kumaso kɔnɔ yan Amadu Jalo ne bi yan ka fara n tɔma ka Amadu Tolo i ni sɔgɔma. Amadu Jalo i ni sɔgɔma. Kɔri basi t'i la. Alhamdulillah. Sunkalo a b'i tile jɔ a banna. A ma ban sa bari dɔ kɛra. A ti ba ɲinama koyi. Fɛn min don a ti ba maa ɲinama. Ne hakili la seliko kumaw de bɛ sen na sisan dɛ. Kosɛbɛ kɛ bari o tɛ sunkalo bannen dɛ. Tolo waati ka teli dɛ. Waati ka teli dɛ nin bɛɛ kan ka adamaden sɔn sabali la. Kosɛbɛ. E ka lajɛ sunkalo daminɛna i b'a fɔ ko dɔgɔkun kelen a bannen filɛ nin. Musa yɛrɛ ɲɛda bɛ kami na cogoya min ta. Musa a bɛna fɔ est-ce ale ma ko bila. A ma est-ce a sunna. Parce que a kun bɛ dɔn na sunbato tɛ dɔn tɔ. A kun bɛ dɔn na sisan. A sun bɛ a kun ka zo bila zo dɔn k'o tɛ ne tile la koyi. Ni zo bila zo tɛ ne tile la koyi. I ko ne ye misigɛnna ye tiɲɛ don ne bɛ kan kɔrɔ ta n'o ye ne ye misigɛnna ye. Nin waati in na zo bila zo n'i y'a bɔ i yɛrɛ si la a tɔ b'a dɛ. Jamana in bɛ bolo min kan sunkalo bɛ i sɛnsɛnna ka s'a ban waati ma nin waati in na misigɛnnaw nafaba b'u la koyi. An kɔni bɛɛ b'u boli k'u yɔrɔ ɲini de. nɔnɔ kɛnɛ ni i y'a faamu b'a la misi yɛrɛ san n m'a f'i ɲɛna ko misiko kuma de bɛ yen san cɛ o cɛ n'i sera ma n bɛ bere da i kun nin ko bɛ mun na a ka bɔ hakili ma i bɛ kelen di Musa ma de kelen d'a ma fo na ɲa ma o tuma an sigira kɛnɛ kan an bɛ lamɛnbaa bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Musa Sanogo ale de bolo bɛ nɛgɛ karafe la Musa e bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka na gafew nɔfɛ. Joliba kunnafoni sɛbɛnw na an b'a daminɛ bi limanaw ni Les Echos welewele ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko mɛ kalo tile 3 limanaw a bɛ maa hakili jigi kunnafonidilaw tɔgɔla donba de la a bɛ bɛn don ma don min n'a taara diɲɛma fɛ ka se ka kunnafonidi yɛrɛ baara limanaw ale bɛ se ka kɛ kanabila ye cogo min na n'u k'a ma ko journée internationale de la liberté de la presse o de hukumu kɔnɔna la Les Echos maaw sera kunnafonidilaw ka ɲɛma ni o ye Banjugu Dante limanaw ale de maison de la presse ɲɛmaaba ye a ka kuma la a ko Mali kunnafonidilaw limanaw bɛ baara la baara min ni a nafa bonyanen don bi kosɛbɛ wa a bɛ ka kɛ baara ɲɛdɔn yɛrɛ kɔnɔna la Banjugu Dante de y'a fɔ a ko bi ntɛnɛn ni bɛnna mɛ kalo tile 3 ma san 2021 limanaw diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kunnafonidi baara ka se ka kɛ kanabila ye bɛɛjɛ fanga o bɛ ka ɲɛnamaya bi o senfɛ min ye maison de la presse ɲɛmaa ye Banjugu Dante a ye laseli dɔ kɛ Les Echos maaw ka fɛ a ye ɲɛfɔli min k'o ye limanaw a ko a bɛ se k'i disi gosi bi Mali kunnafonidilaw bɛ baara min na hali n'a sɔrɔla o bɛ ka kɛ gɛlɛya ani baaraw minnu ni olu ma se ka san sɔrɔ i n'a fɔ laɲini min n'o kun kan ka kɛ limanaw halisa laɲiniw ma sabati nka u n'a ta o ta limanaw kunnafonidilaw ma kunnafonidi baara k'a kɛ bolo kɔfɛ ko ye u bɛ ka baara in kɛ ɲɛdɔn yɛrɛ kɔnɔna la Les Echos maaw y'a ɲininka u ko Banjugu Dante min ye kunnafonidilaw ye bi Mali yɛrɛ ta a bɛ lahala jumɛn na a ye jaabili min k'o la a ko bi kunnafonidi yɛrɛ kanabila ni a jateminɛ minnu bɛ kɛnyɛrɛye ta la minnu bɛ jamana ta la ani minnu bɛ kuma ani telew la minnu bɛ sɛbɛnni yɛrɛ kɛ limanaw a jarala k'a fɔ ɲɛtaaba de sɔrɔla baara ninnu na o ye ale yɛrɛ ka jateminɛ ye nka ko yɛrɛ tiɲɛ ye min ye limanaw o de k'a fɔ bi kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ gɛlɛya min ni o ye kuma bɛɛ limanaw a bɛ o kan o bɛ se ka kɛ minɛnko ye o bɛ se ka kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ bagabagali wale minnu ni tununiw ni fali minnu bɛ ta ka ɲɛsin u ma o ye a la gɛlɛmama yɔrɔ ye Banjugu Dante y'a jira k'a fɔ fana n'i ye jateminɛ kɛ walasa baara in bɛ se ka kɛ ɲɛdɔn kɔnɔna la ni ɲɔgɔn bonya kɔnɔna la Mali kunnafonidilaw limanaw a ka kan u ka dɛmɛ de o la a ye wele bila jamana faamaw ma sabu a ko n'i ye jateminɛ kɛ ka kunnafonidi baara k'a kɛ k'a sɔrɔ jiginna ma kɛ yɔrɔ kɔsa in na min ye subahana mansinw na furadama ni waati in na kunnafonidi baara kɛra fɛn ye bɛɛ lajɛlen b'a la ni bɛɛ bɛ fɛn min na limanaw o ɲuman ka dɔgɔn a ka kan kolonw ka bɔ ɲuman la ka ɲumanw sɛgɛsɛgɛ ani k'olu tɛntɛn k'a dɔn nin ye kunnafonidila ɲumanw ye o de ye olu ka laɲini yɛrɛ ye kab'ale yɛrɛ sugandira ka kɛ maison de la presse ɲɛmaa ye
a y'o o laɲiniw da kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tulo kan. A ko n'i ye jateminɛ kɛ n'i sera an ka kunnafonidiso dɔw la bi limanaw i b'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ ma dɔw bɛ fɛ hali ka baara in ye k'a to yen k'a sababu kɛ gɛlɛya ye nka bamananw ko ten ko ni maaw farala ɲɔgɔn kan fanga bɛ o de la a ko a ye min ɲini o ye kunnafonidilaw ye ni minnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan olu ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye u ka se ka baara ɲuman kɛ n'o tɛ ni bɛɛ tunna i gɛnfɛn bolo limanaw dɔ ta bɛ taa n'a ye o la Banjugu Dante a ko kunnafonidi baara tɛ se ka kɛ fiyewu limanaw ni jamana faamaw m'u sen don kunnafonidilaw fɛ walasa u bɛ se ka baara in kɛ cogo min na o dun limanaw layidu caman ko jamana faamaw y'o ta ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛ fanga ɲɛmaw u sera u bɛɛ lajɛlen ma ka ko in da u ɲɛkɔrɔ k'a f'u ɲɛna aya an kɔni an bɛ kunnafonidi baara la nka gɛlɛya b'an kan dɛ a kɛra nafoloko gɛlɛya ye o a kɛra baaraminɛnko ye o a kɛra hali kalanw ye nin bɛɛ ye gɛlɛyaw ye ko faamaw kɔni layidu taw ye a ko jamana in kɔnɔ limanaw layidu caman bɛ ta a tɛ bɔ a sira ma a ko gɛlɛya bɛ kunnafonidilaw kan bi Banjugu Dante y'a jira k'a fɔ nin don in kan ka kɛ don ye don min ni kunnafonidila bɛɛ lajɛlen limanaw u ka baara ka se k'a dɔn fɛn min don ani a nafa yɛrɛ ye mun ye ka ɲɛsin jamanadenw ma nka limanaw gɛlɛya min b'a la bi ani nɔgɔya min b'a la kunnafonidilaw yɛrɛ y'o dɔn a ka kan kunnafonidilaw yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ o de ye baara fɔlɔ ye u ka sɔrɔ ka dɛmɛ sabu n'i ko maa ma na n dɛmɛ kan ka wara fa o b'a sɔrɔ a kunkolo bɛ i yɛrɛ bolo Banjugu Dante ko a ka kan bi faamaw sen tɛ se ka bɔ ko in na fiyewu f'u ka kunnafonidilaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min sigilen don kunnafonidiko kunna a ko u bɛ baara la dɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la don nataw la Mali kunnafonidilaw ka baarakɛyɔrɔw bɛ se ka kɛ baarakɛyɔrɔ ye kunnafonidila bɛɛ bɛ se ka don bɛrɛ la i bɛ se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la n'o tɛ k'a fɔ de kunnafonidiyɔrɔ caman bɛ yen limanaw yɔrɔ hali ka sara ta k'a di i ka baarakɛla ma n'a bɛ kunnafonidi la o kɛmɛ gɛlɛya ye Mali kɔnɔna la bi a ka kan o kunnafonidi sira ninnu limanaw u ka fara ɲɔgɔn kan kɛ kulu kelen ye u ka sɔrɔ ka dɛmɛ maa min ye ɲininkali ninnu k'a la o ye Seydou Fane ye limanaw an ye kunnafoni sama ka bɔ Les Échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye Info Matin ye ale kumana limanaw ko sifinakaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkuluba min kɔnɔ n'o ye Conseil national de la jeunesse a ye ɲɛma kura sɔrɔ ni o ye Habib Dakuo limanaw ko ale sugandira a jɛw fɛ a kɛra minisiri ɲɛna min bɛ sifinakaw ani farikolo ɲɛnajɛ Musa Atayer a kɛra o fana ɲɛna Musa n k'a fɔ Habib Dakuo min ni ale de sugandira limanaw u ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min n'u k'a ma conférence nationale extraordinaire Conseil national de la jeunesse du Mali CNJ Mali u ye nin sigi kɛ sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile fɔlɔ a kɛra Buguni nka limanaw a kɛra ɲɔgɔn sɔsɔ dan kɔnɔna la sabu n'i ye jateminɛ kɛ fan fila minnu ni dɔw tun bɛ fɛ CNJ ɲɛma min n'ale ye walan sɛmɛ ni u ye conférence balalen kɛ ka se ka maa kura sugandi Amadou Diallo a jirala k'a fɔ Amadou Diallo in limanaw maa caman de bɛ yen minnu ni u tun b'a nɔfɛ fo a ka CNJ ɲɛmaya bila sabu ko a ye kaba nana CNJ ɲɛmaya la fasiridila ka fɔ la limanaw ko min ye bɛn ma se ka sɔrɔ a tɔndenw Mali sifinakaw ni ɲɔgɔn cɛ maa min bɛ yen ni o bɛ CNT la e taara ka bila CNT kɔnɔ ko a fɔra fana i ka sifinakaw ka nin jɛkulu in ka ale baaraw ɲɛminɛ fɛn fila don min ni dɔw ko a tɛ se ka kɛ sabu ko a ye n'a ma ɲɛ k'i bɛ nin baara in na a ka kan ɲɛma danga minnu b'i la i ka se ka baara kalifa olu la olu ka se ka baara in kɛ ka se fo a dan na ko nka ko Amadou Diallo in yɛrɛ limanaw ko a ye CNJ baara kɛ i b'a fɔ ko yɛrɛ ko a m'a bila fo maaw nana tugu a kɔ kɛlɛ limanaw ko a ka CNJ ɲɛmaya bila o de nana kɛ a yɛrɛ ye walan sɛmɛ fo jɛrɛ min n'o ye conférence extraordinaire ye min kɛra Buguni a kɛra minisiri ɲɛna ni o ye farikolo ɲɛnajɛ ani sifinakaw ka minisiri Musa Atayer limanaw kuma caman kɔni fɔra a kɛnɛ ka sabu yani sigi yɛrɛ ka kɛ a jarala k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ caman kɛra baara min da yɛlɛla sɔgɔmada fɛ limanaw o taara o ɲɛ sera ka taa sɔrɔ fo wuladayan fan fɛ ka sababu kɛ k'u kuma bɛn ko la minnu b'a la ko Amadou Diallo in ale ka to yen dɔw b'a la ko fo a ka bɔ yen nɔ samasamani nana kɛ nka cɛ min ye nin ye n'ale sugandira n'o ye Habib Dakuo ye a nana jira k'a fɔ maa don maa min ni ale de ye maa min bɛ bɛɛ lamɛn wa maa caman sɔnnen don a ye fana
bolondingon de kon nyesira alema ka fo mi Habib Dakoe limana ale ka ke CNG nyamai ka soro du mi Amadou Diallo aka manda kuma ban folo aka manda totora san sabahi nga limana gelea mimbe shifina ka ko ni jekulin konala ona na ke sababu masika aka manda to laba Habib Dakoe ale kon taraka ke CNG nyamai mamunumbe koin kalama ulu chama jira ka fo ko Amadou Diallo limana congrès min no kumblale samba flani mugani kilin ore masika ke ka sababu ke chifina ka masika ben kola ministre kon yera kene ka ere ni so jira kosebe sabu Musa Atayra ajira ka fo ale kay ni kenen ka limana ka jamana nyema ka to chifina ka kerefe ku deme ka wulika jo fenfebe nabi ke ku deme ala aya jamana ale yera kay ni kenen ka ku famba do hewi onote ku ka congrès worona min kera kuchala samba flantan ani konoton limana ni o kera gelea bela jeleka wati chama ye jalaki taganyeshi ministry mami kumbe shifina ka kunye nyama awati kwale kumbe fando fenga Musa Atayr ko aleka ye ni keneka limana fankote atina ma demeka mato nga uyere bena mamika nu yo suwandi no taraka bla CNG nyama yala ale rebi tugu oko wa unajeka bara yere kenyonfe mami kumbe buguni ka kunafuni lase info matin tola o ye siku baye au bonyabi kunafuni na Joliba ne antura kunafunu lakalila limana o sebembe ni o ye l'indépendant ye ale kumana indépendant jira ka foko mekalo tile folo yoro obe be barakelaw ka tola doma a nyenamayra Mali konnala yanno a senfe mi barakelaw ka la fasali kulu belebele bambe na fanga bale de la kosfe Union nationale des travailleurs du Mali UNTM onyema Yakuba Katle limana uye premier mai uya aselike limana ka soro ni barakelaw ko ube gelea do konnala kelami ni famaw kelendo ka barakelaw kala ini ku tlo chika bakoro Yakuba Katle de ni kumafo ako chamanje fanga yere limana abe wati mina ko sisan hake wati min fora ko ka chamanje fanga ke o konnala ma do yere be minu nana limana bo fanti ula ulude nambe jamana nafolo kalo million be cheka di uma ko o tiseka ke fin jembi kenimi Yakuba Katle de ka kuma ni aya jira ka fofana ko premier mai ni o ye barakela o togola doyi asenfe secrétaire général min flé UNTM togola ani syndicat chama ina fo syndicat minumbe ni olu ni yo bolono bla sebena ni o ye procès verbali uni jamana fama uche limana akera CNPM no ye conseil national du patronat du Mali o ka yamara kono akera mi UNTM olu fanaka yamara kono la olu bele jele shire limana uni bolono bla sebe mi na temena gouvernement ni UNTM che février kalot le duru samba fla ani muga ani kelen temeni limana ko alsa ko benka intika bo asirama o de la Yakuba Katle ko premier mai limana nini ya ataku flana ere coronavirus bana kasoro obe Mali konnala ya o de kama aye wele bla barakelaw ma limana u kaseka femi fora uye ni uye yere kishi kabo bana intoroma barakelaw chamanka u hakito la aya nyini fana ko ni jatemneke limana ko nafulo bami tarako ka coronavirus bana kele abti jo milliard chamana Ibrahim Bokar Keita ka watila Yakuba Katle ko alebi yere nyinga nafulo imbe tarami aduna dajmende fe akofana ko mekalo tile folo samba flani muga ani kele bureau executive mi flani UNTM togola limana ni olu de kalengani barakela ubseka kishi chogomina sabu ka nyina hakila famba yere bi odeka barakela ubeka kishi geleaw makuto ka barakero la kerenkere nyala ako mi anga finitikila ka we olu yere taya la bilbili badi ola Yakuba Katle ko ma shit se ka dala ka fo bi limana ko chamanje fanga mimbe ni olu nakan ko jamana ka se ka nyeda kura soro a jarala ka fo olu kemeka barakela ukemeka do fusaya doye ka doka laini ko ta ko do bala ani ka doka laini ko ke bulo ko fe fen bedun kelen jamana de cheni muso be kanga mine kelen be ka hake kanga di ima inafo afora chugomina limana kerengerani ala anga fintigila kaw olu minu ni olu be jamana lakananina a chena muso do be wa
jamana lakana k'a sɔrɔ limana u bɛ gɛlɛya fasugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɔngɔ b'u la maramafɛn min kan ka di u ma o t'u bolo rebelle minnu ni u tɛ ka baara kɛ ni sariya ye k'a fɔ de minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye limana Mali armée jɔnbɛ ninnu ni faso cɛ bi n'a fɔra ko olu bɛ jamana lakanani la limana olu fana yen bɛ ka to yen Yakuba ka tile ko o fana tɛ fɛn min ye fɛn bɛnta ye a y'a jira k'a fɔ baarakɛlaw bilama limana Mali kɔnɔna la jamana bɛ lahala min na jamana ka gɛlɛn o ye gɛlɛyaden da ye n'a fɔra ko baarakɛlaw ka to nin gɛlɛya kɔnɔna la sara tɛ di waati la coronavirus bana na caman bɔ limana baarakɛlaw ka hakɛw la Yakuba ka tile ko nin ye ko ye ko min ni a kan ka siga yɛrɛ don kosɛbɛ camancɛ fanga min ni a waati man jan u kan ka u hakili to nin yɔrɔ in na waati dɔ la olu kun ye a ɲini k'a fɔ bɛnkan min tɛmɛna février kalo tile 5 ko bɛnkan in a ka don bɛrɛ la nka limanaw ko u nana kɛ maa min y'u ja ani bɛnkan min bɛ bɛn u ma u sera ka olu de lawaleya wa baara bɛ ka kɛ ni olu de olu INTM don limanaw fanga bɛ olu la n'u k'u bɛ baara bila kɛ a kɔlɔlɔ ka bon jamana ma kosɛbɛ secrétaire général min filɛ UNTM tɔgɔ la a k'u dun u tɛna kisi baara bila in ma dɛ sabu u kɛlen don ka dɔ boloda ka ban min bɛna kɛ mɛkalo in kɔnɔna la a jirala k'a fɔ mɛkalo yɛrɛ bantɔ Yakuba Katile y'a jira k'a fɔ u ye o sɛbɛn yɛrɛ bila gouvernement ka tabali kan ka ban k'u nana baara bila kɛ ka ɲɛsin u ka laɲini ninnu ma sabu bɛnkan ye n'o o ma lawaleya limana o ye layidu de bɔrɔtɔtɔ ye ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM limanaw sunkalo n'a ka sunkalo min ye kɛwale ɲuman ye an k'o ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o de fɔra o de ɲinina o de la limanaw min ye ko association Unite for Mali ale filɛ nin ka ɲɛji cɛ ka bɔ maaw ɲɛna maa minnu bɛ yen ni kɛlɛ ye olu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la fasidi sɛbɛn min bɛ yen ni ale bɛ ka kuma fɔ o ye soir de Bamako ye limanaw a ko sibiri tɛmɛnen mɛkalo tile fɔlɔ association United for Mali an bɛɛ bɛ Mali fɛ k'u ye maaw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ falajɛ garibali kan na minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la limanaw jamana yɛrɛ gɛlɛya sababu la a kɛra Mohamed Saliya Touré ale min bɛ baara ni baara dege ani jamana ka kuma lasela don fo ka taa se commissaire à la sécurité alimentaire Redouane Ag Mohamed Ali a kɛra ale fana ɲɛna limanaw ninnu bɛɛ ka ye kɛnɛ kan a n'a kɔrɔ bi ɲɔgɔn na o la sa sunkalo ko u ye suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ suntigɛ min ni ni jɛkulu y'a laɲini limanaw min bɛ tali kɛ réfugié minnu bɔra jamana camancɛ n'a kɔrɔn fɛ ka na u kun dogo gɛlɛya yɛrɛ ma marifatigiw olu ka gɛlɛya ma a jarala k'a fɔ kɛnɛ in ka yen nɔ min bɛ tali kɛ association United for Mali anw bɛɛ bɛ Mali fɛ a ɲɛmaw ka taa se Mohamed Saliya Touré u nisɔndiyara kosɛbɛ sabu Mohamed Saliya Touré yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la limanaw a ko ale bɛ Mali sifinakaw bɛɛ wele u ka ninnu ladege ninnu bɛ baara min na sifinakaw n'u sera ka taama ni sira kelen fana kan limanaw o ye jamana ka jigiya ye a y'a jira k'a fɔ fana bi n'i y'a mɛn ko sifinakaw ye nin hakili ta limanaw o b'a jira k'a fɔ de don dɔ ɲɛsigi jamana bɛ se k'i jigi da a denw ka don nataw la sabu nin waleya min filɛ nin limanaw a ka kan bɛɛ de la n'i sera ka hakili sɔrɔ k'a kɛ k'i to denmisɛnniya la o fana ye a damana jigi ye min ye an ka baloko bɛɛ lajɛlen kalifalen